Fébis na fin d'ocan. Jusqu'à actuellement, avec Bola, Obatala, pardon, comment Doni, Adama Sevedika. Au fleur, il va Adama Sevede, oui. Nia comme Nimata. Avec Perdition, bonheur, Chamana. Ne veut pas que tu aies qu'avec Chow, comme la Chow Niepe. 50 dollars sur la bien Garcia, bien en flou sur la Adama Sevede. Adama Sevede, Bichat Nabiku. Avec relation d'Ima, avec Napolo d'Ima. Ou à Kawago Malani, Napolo min dépensé. Il faut nous en acheter sur le Dina Kotala. Les choses génies n'existent pas chez Aboulala. Les choses magiques n'existent pas chez Aboulala. Adama Sevede, force qu'à bonner une bec. Faut n'a tenu qu'à force du banc. C'est ça. Mais va blé, t'en as retard. Qu'à faut ni y connaît un Walma ni ni que au débat. Chaque héros est qu'à blé, le même moment déclenché. C'est ça. Il faut qu'on se fasse sur l'âme. C'est ça. Bien sur le nas, il a mouillé les sabbats là. À la delta. C'est ça. Ka diɲɛ garisɛgɛ sɔrɔ ka diɲɛ nafolo sɔrɔ n'a o souci kɛra k'i k'i muɲu k'i sabari k'i ka jaabi kɔnɔ a to i bɔ a la mɔgɔ gansan bɛ muɲu ka sabari ka san 7 san 8 kɛ san 18nan ala bɛ hɛrɛ k'a ye Ramsès II sababu walima ala deli dabɔra sisan de ka gɛlɛ ka sisan gɛlɛya wuli ka bɔ k'i don hɛrɛ kɔnɔ sisan a denya fara goya i y'a faamuya Adama Sevede bɛ o kama. Ramsès II a parlé. Il est mort de fait qu'à bon mourir quoi fait qu'à n'yeffe. Adama Sevede ta. Actuellement nous sommes à Abidjan d'autres qu'il faut à Kwaba. On est joignable au 0797 97 17 85. Numéro WhatsApp de Ramsès II. Il m'a coupé Adama Sevede, c'est pas pour vous présenter. C'est le plus 223 93 85 85 85 na Adama Sevede ta. Tu vas pas regretter. Ouais. Ramsès II. Il veut que moi t'aimer. Moi vraiment quand l'entreprise l'a développé avec ce qu'a marché sur le champ. Les grands marchés. Il fait qu'une entreprise qui a marché. Entreprise, mais pas entreprise. Ni sama fanga bi o b'a tɔgɔ kari ni mɛnɛmɛnɛ fanga bi o b'a tɔgɔ kari. C'est ça. Entreprise fitinin fara belebeleba kan n'i bɛ fɛ ka marché i bɛ fini susubali caman de ɲini an b'a fɔ o ma ko fini kanama n'i ye fini kanama caman ɲini i bɛ korokara fara dafalen a disi da fara n'a kɔkan fara in i bɛ taa sɔrɔ korokara dɔw bɛ sa u sogow bɛ toli o kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a fara dafalen don o b'a sɔrɔ a ma wɔlɔn ka bɔ ɲɔgɔn na i b'o ta i bɛ n'o fara fini kanama in kan i b'a don kolon kɔnɔ k'a susu n'i y'a susu i b'a tɛntɛn k'a mugu bɔ ka ɲaga in bila a dama na i bɛ ɲaga min bila a dama na i bɛ barakanti k'o la o bɛ kɛ wusula ye mugu in i bɛ to k'o ta k'o k'i kori ji la sɔgɔma i b'i ko ni jima bɔra i ye barakanti kɛ min na i b'o ta i b'o kɛ tasuma ni wusu a la n'i ye promoteur d'entreprise i ka entreprise kɛra fɛn o fɛn hali n'i bɛ décor décoration i kɛra sugu sugu ye o entreprise bɛ marché bolo i tɛ tile 7 sigiyɔrɔma 3 sɔrɔ fiyewu fo e tun ma deli ka sanga ni dawula ni relation bɛ sɔrɔ fo ala k'o activer la entreprise ma bɔ entreprise la i sigilen don i ka entreprise kunna i ka entreprise bɛ kɛ par communication entreprise yɛrɛ de ma bɔ entreprise la fo n'i ye nin wusu i kolen bɛ bɔ jima muguma in na i ye barakanti kɛ min na i b'o ta k'o kɛ tasuma i bɛ tigɛ wusu k'i da wusu k'i sen yan yan taa 21 jours sɔrɔ yɔrɔ dɔ relation bɛɛ bɛ activer min tun bɛ yen ani min tun tɛ yen mɔgɔ min tun b'i ko la ani mɔgɔ min tun t'i ko la dɔn bɛɛ bɛ bɔ a kala. Ramsès II. Donc là, waati ka dɔgɔ mais Ramsès II sani bɛ kuma kuncɛ kuma di Ramsès II. Kuma kuncɛ kuma. Kuma kuncɛ kuma ye weleweleda de ye ka jeunesse wele n d'autres ko na n d'autres ko kan Abidjan kɔnɔ ko kan Kɔrɔwari kɔnɔ ko kan farafinna federation kɔnɔna la monde entier a ye na tɔgɔ sɛbɛn Lalabi bugu la n d'autres Carrefour Akwaba 1300 tɔgɔ sɛbɛn kɔfɛ
kalam lo yɛrɛ bɛ lala bi bugu la i bɛ turabu kalan fu i bɛ yiri kalan fu i bɛ ala tɔgɔ kalan fu tuma bɛɛ i ka temps b'i yɛrɛ bolo i b'a kalan k'i to diinɛ bɛɛ la i b'a kalan k'i to diɲɛ baara bɛɛ la i yɛrɛ n'a kalan n'i y'a kalan nafa bɛ s'i yɛrɛ fɔlɔ de nin yɔrɔ la an bɛ Inde jamana mɔgɔw fo an ka dija minnu bɛ Inde jamana kan n b'u fo ni kanu foli Inde jamana kan farafin jeune bɛ yen farafin bɛ yen mais farafin jeune caman de bɛ yen étudiants na caman de bɛ Amérique jamana kan n b'o bɛɛ fo u bɛ communiquer ni su ni tile degun ni tɔɔrɔ min b'u kan ne t'o dɔn Ala de b'o dɔn Ala ka wuli ka b'u kan Ala k'o kɛ n falaka bi bonya n'a barika kama ko salamalekum. Vraiment, merci de ton accueil, merci de répondre à nos questions. Et on se dit, Inch'Allah, très bientôt pour une nouvelle émission. Bonne soirée à toi.